Ma, il sort. C'est son onidi. Bashfete. Allah sababu mangi. Amina. Ashini ganadi. Amina. Khanyemela. Amina. Ebe atagam. Nous menons ta chila dalama. Ndi. Musumani farigolo fam be afate. Me aklo yan fa. O ya bate. Sororo sabari kan soro musumana. Folo. O ya bafi. Flana. O yo furusoi. Sabana. O ye kaburi. Ne b'a fi i ka bila I kunna k'i ye dametigi de I k'i gɛlɛya cogo sugu bɛɛ la I k'i janto I ka tafi kunna. Ma, n'o de y'i jɔrɔna ko ye o b'i kunkolo la aw siranna malo o malo ɲɛ o sababu tɛna bɔ ne la ne fɛnɛ b'o layidu ta ye. N'i ko ten k'i y'o layidu ta ye o diyara n ye k'a fɔ ko ne ma da I la ne dar'i la o ye an ka nin dun ye duba de k'a ta yan nɔ fo village la ne nana ko o kɛ o bɛna kɛ koba de fɛn bɛɛ ka jugu hɔrɔn ma fo malo. Ma, n'i ko ten n y'a mɛn. I bɛ se ka taa I ka ci la. Eh, ma sœur. Arrête, Touré. Ça va? Quand même. Au fait, tu étais guéri avant à la donne. Oui. Julie. Amena migi jatemina karen wana toro ini musoman jama otikeli ichega intoro wajeli bila ijel makati. Ore kama bi nyere a décidé kumila jo ko nouvelle admamboro bembolo ko mafie na makima bashi. Oyi, ni wote inche iga okumarantumana o jarain. O te foye mais yere di kunakadi. Mais ne kume fe nasro ni miga numéro soro pour que anga nyondo. Aha, o dun gɛlɛyara téléphone tɛ ne bolo. Ma sœur, yere no de fiengi yere kunakadi. Téléphone flare bene era bolo. Na pisi ben ngono. Kele me ngwa pisi ngwa pisi ben ngono. Mais mo dima. Mais comme yere téléphone fere la amta pisi fere la me pisi sanga do ngono pour que ngi ya numéro soro. Aha, oyi, merci. Ni jarain toro. Kaja! Kaja! Na oye menani. Ah, koye wala. Le jonga téléphoné. Kapi wati jumene dans le téléphone m'a sonné. Ani ma donné ne de taro mɔgɔ min taro. Mais an sa Fatu wele ka ɲininka. Abem. Fatu. E Fatu. Nama. Na. Hama. I fari ko ka mago bi. Fatou. Nama. Le jonga téléphoné. Ne terimuso de téléphone di ne ma. E terimuso jon. A bɛ to ka na ni nɔfɛ ma yɛrɛ b'a ye. Tiɲɛ don. Awɔ, a bɛ tɔgɔ na o ye waritigi den yɛrɛ de ye. O de ye téléphone in d'a ma. N'a toli la a kasa bɛ bɔ. Ne ye fantan de. Aw kana ne sigilen da don kuma na. E ye mɔgɔ nasugu y'an bolo. Ne y'a d'i ma. I t'a fɔ a ne fa tɛ sɔn nin ma. Téléphone ni téléphone filɛ nin ye a bɛ d'i ma sa i jogo bɛ tiɲɛ. Han? A dan ka kɛ bi ye dɛ. A ye nin minɛ ka bɔ n bolo. Nin minɛ.
Nde tiɲɛ fɔ ye o terimuso bɛ n'i nɔfɛ ko bɛ se ka n telefɔni ɲɛnama ba in d'e ma su n'i dogo i kobaga la i nɔgɔlen bɛ taa lahara. Ma tiɲɛ na ne ye nkalon tigɛ aw ye mais ne b'aw deli a ka yafa ne ma Ala n'a kira kama. Bi ne ni cɛnin dɔ de bɛnna o de ye n telefɔni di ne ma ko a ma di yan ko wɛrɛ la dɛ a kɔni ko min ye mɔgɔ ɲɛnama ye k'a bɛ to k'an tɛmɛtɔ la ko n ka nimero d'a ma n ko a ma n ko telefɔni tɛ n bolo a ko n ka hɔn. Cɛ bɛ se ka telefɔni di mɔgɔ ma k'a ma fɛn dɔ ɲini i fɛ cɛ bɛ se ka telefɔni di mɔgɔ ma k'a ma fɛn dɔ ɲini i fɛ ne dun y'a fɔ k'i ka n suturalen ne den. Fatou, ça va? Kan jumɛn de bɛ yen? On peut être. Fatou, sigilan tɛ k'i sigi an bɛ nin fara ɲɔgɔn kan sisan. Awɔ. N daga wuli est-ce que i b'a kalama min kɛra? Fatou. Cɛnin dɔ de ne ni cɛnin dɔ de bɛnna kare kɔnɔ bi a ye ne ye ko ne ka ko ka d'ale ne ko a ma n ko Ala ka kanu to ko ne ka n ka nimero d'ale ma ne ko non n ko telefɔni tɛ ne bolo quoi ko bɛ se ka kɛ cogo di bon a yɛlɛla wa a y'a tɛgɛ don a kun ka n telefɔni de labɔ ka di ne ma ne yɛrɛ dabali banna ka tila tuguni ka n tɛgɛ minɛ k'an ka taa butigi la ka taga pisi san ka don a kɔnɔ ko pour que an bɛ se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ to yan. Olu ye cɛnin jumɛn ye? A bɛ kari kɔnɔ yan fɛ k'ale tɔgɔ ko Wizi. Wizi jumɛn fɔlɔ? Bon a kɔni jɛlen don. E sɔnna ka Wizi ka telefɔni minɛ Fatou? N daga wuli o kuma na mun bɛ yen? Wizi ye zon kɔgɔlenba de ye. Wa quartier bɛɛ b'a dɔn zonya in na. Ne bɛ min f'i ye ne ma taa nin ka telefɔni d'a ma polisiw bɛ n'i parents minɛ ka taa kɛ wo la yan. Mais daga wuli ne bɛ se ka taga ni telefɔni lasegin ma cogo di? U lasegin ka gɛlɛya. Taga k'i fa y'a y'i bolo dɔrɔn y'a ma a ka telefɔni na. Oye n'i ko ten o fɛnɛ hakilina ɲuman ye n y'a mɛn n bɛ taa o ten. N'i y'a kɛ ten o bɛ sɔn ka ɲɛ dɛ. Oye k'an bɛn. Awɔ k'an bɛn. Ne taara. Awɔ ne bɛ ka baara tɔ kɛ sisan.